kanu abi joro jumɛn di anw ma setigi ala ɲɛkɔrɔ kira ko alayhi salatu wassalam a ko ala ye bilali kɛ ale balimakɛ Ali ibn Abi Talib la samandiyaw la samandiya minnu ni maa se k'a sɛbɛn ka se a dan na i bɛ dɔ de fɔ a la nka k'a fɔ n y'a bɛɛ fɔ i bɛ si ka kuma ka tile ka kuma i tɛ se Ali ka samandiya dan na ni dɔnni don kodɔn faamu ala tun ye o di ale ma o de kama Ibn Abbas ko k'ale y'a mɛn kira da ko kira ko k'a ye ko ala ye kodɔn tila ka se tilayɔrɔ 10 kodɔn tilalen ka taa bila tilayɔrɔ 10 a tilayɔrɔ 10 ko ala ye 9 ala ye o de ta k'o di Ali ma kelen k'o ni diɲɛlatigɛ adamaden tɔw la mais kelen min fana dila an ma ko Ali bi o fana dɔn ka tɛmɛ adamadenw yɛrɛ fana kan o tafsir kitabu tɛ yen n'i mago bɛ kuranɛ aya yɛrɛ dɔnni na a n'a kɔrɔ ɲɛdɔnni sɛbɛ la n'i ye Ali ka riwaya sɔrɔ i bɛ wasa o la kosɛbɛ o de kama kira ka hadisa caman bɛ yen a bɛ kuma Ali ka kodɔn kan wa hadisa dɔ la a b'a f'i ye a ko ale Muhamadu ye dɔnni dugu de ye ko mais ko Ali ye dɔnni yɛrɛ donda ye yani ka don dugu kɔnɔ i bɛ fɔlɔ donda de la n'i ye donda sɔrɔ i bɛ don o kira kelen ko alayhi salatu wassalam a ko man ahabba aliyan kana rashidan musiban wa man abghadahu lam yanal min al khairi nasiban a ko ni maa min ye Ali ibn Abi Talib kanu sɛbɛ sɛbɛ la nafigiya kanu tɛ dala kanu tɛ ala kama kanu na wallahi ko tigilama bi kɛ maa kandalen ye wa a bi kɛ niyɔrɔbatigi ye wa ko ni maa min ye Ali ibn Abi Talib n'i y'a kɔniya ko i k'a dɔn diɲɛlatigɛ yɛrɛ hɛrɛ ko ala ti a ɲɛsin e ma fiyewu an b'a ɲini ala fɛ an nana nin kɛnɛ in kan Ali kanu de kama ya rabbi ala ka a niyɔrɔ belebeleba ala k'a di an ma kira kelen ko alayhi salatu wassalam a ko man kataba fadilatan min fadaili Ali ibn Abi Talib lam tazal al malaikata tastaghfir lahu ma baqiya li tilka al kitaba rasmun Allahu akbar a ko ni maa o maa n'i ye sɛbɛnni kɛ Ali ibn Abi Talib ka kusamandiya dɔ la a ko i k'a dɔn maadama o kusamandiya bɛ yen maaw b'a kalan ka u yɛrɛ nafa n'a ye ka Ali bonya dɔn n'a ye ka diinɛ bonya ni a ye a ko wallahi ala bi yafa i ma o kalanbaga bɛɛ ka kalan kɔnɔ maadama o sɛbɛnni n'o tola a nɔ na kira ma d'aw ma tun kira ko cogo di a ko man istama ila fadilatin min fadaili Ali ibn Abi Talib ghafara Allahu lahu dhunuba allati iktasabaha bil istima' Allahu akbar amin kene min ga ni ne bi aw nafa kira ko cogo di a ko ne maa min sɔnna kana lamɛnni kɛ Ali ka kusamandiya la kana lamɛnni kɛ Ali ka bonya na kana lamɛnni kɛ Ali jɔyɔrɔ la kana lamɛnni kɛ Ali ka diinɛ kanu ni kira kanu na a n'a ye jɔyɔrɔ min fɔ silamɛya kɔnɔ ko ni maa min nana i sigi ko kusamandiyaw lamɛn ko o kama jurumu o jurumu b'i la ko ala b'a bɛɛ yafa o kama o la an b'a ɲini ala fɛ jurumu minnu bɛ an na ya rabbi ala k'u yafa ala k'u yafa o de kama kira Muhammad alayhi salatu wassalam a ka sanayɛlɛ senfɛ ala ye kabako minnu kɛ a ye Ali ko la n bɛna o dɔɔnin de fɔ i ye o la belebelebaw la a ko kuma min na ni kira sanayɛlɛnna a ko ale ni Jibrila n'o sera kabakolo 7nan na ko Jibril ko ale Muhammadu ma a ko yan ye ne danyɔrɔ ye a ko yɔrɔ in de la ko ale Muhammadu curuna nɔrɔ badigɛw de kɔnɔ k'a to nɔrɔ badigɛ kɔnɔ a ko ale Muhammadu nana se yɔrɔ la a ye mɛlɛkɛ dɔ ye o mɛlɛkɛ in
ali sawraya de bi o melekayin Allahu akbar barashito melekela naam akeme ga sujudu bi alay la rushu pied ko abika duwa de ke ka ala ya fadili melekay bi ka mo fo ka kumba fo de allahumma ighfir li aliyin wa zurriyatihi wa muhibbihi wa ashiyaihi wa atba'ihi wal ad mubghadihi wa aadihi wa husadihi innaka ala kulli shay'in qadir sigay Allahu akbar akom melekay naam abika duwa min ke ateturle sujudu la duwa kele o ye jumɛn ye ko ala yafa ali ma Allahu akbar i ka yafa ali zuriyaw ma i ka yafa ali kanubaw ma i ka yafa ali nɔfɛtugubaw fana ma nka ala maa bɛɛ daga i ka maa bɛɛ gɔmɛ dɔgɔya maa min ye ali kɔniya ka tila ka hasiriya Allahu akbar sabu e ala de bi se fɛn bɛɛ la wa e de bi ko bɛɛ dɔn wallahi Traoré mɛlɛkɛ bɛ ka yin duwawu de kɛ ali de tɔgɔ la wallahi amnala saadu bun ubada ma ale fana y'a lakale a ka lakaliw la a ko kuma min na ni kira sana yɛlɛna a surunyala ala la i n'a fɔ kala a n'a tajuru Allahu akbar a ko yɔrɔ in de la a ko kira ye weledaka dɔ mɛn weledaka in a bi ka bɔ setigi ala de yɔrɔ weledaka in bi ka mun fɔ ko ya muhammad man tuhibbu mimman ma'aka fil ard Allahu akbar a ko muhammad yala e kɛ mi ka jɔn de kanu jɔn kanu bi i la ka tɛmɛ i jɛɲɔgɔn minnu bɛ dugukolo sanfɛ jɔn de kanu b'i la ka tɛmɛ bɛɛ kan Allahu akbar o yɔrɔ in de la kira ko alayhi salatu wassalam a ko ya rabbi uhibbu man tuhibbuhu wa ta'muruni bi mahabbati Allahu akbar kira yɛrɛ ala jaabi a ko ala ne muhammadu ne bi maa bɛɛ fɛ e ala yɛrɛ bi maa min fɛ Allahu akbar wa e ala bi yamuriya ni maa min kanu ye ne muhammadu bi o tigila maa fɛ a ko yɔrɔ in de la ala ko muhammadu ma a ko uhibbu aliyan Allahu akbar fa inni uhibbuhu wa uhibbu man yuhibbuhu ala ko kira ma cogo di a ko ne yɛlɛ ala ne bi ali fɛ n ye ali de kanu wa n y'a kanu fana maa min ye ali kanu n y'o fana kanu falamma raja'tu ila sama'i rabi'a kira ko kuma min na ale jiginna kana kabakolo 7 na a ko jibrila ye ale kunbɛn jibrila kɛlen k'a kunbɛn jibrila y'a ɲininka a ko muhammad a ko yala i ni ma ka baro ɲɔgɔn ɲɛ a kɛla cogo di mun tɛmɛna i n'a cɛ kira ko alayhi salatu wassalam a ko baro min tɛmɛna n'a cɛ a kɛla ta a ye lakaliw kɛ jibrila ye o yɔrɔ in na a ko jibrila kasila jibrila ko cogo di a ko ya muhammad wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan law anna a'la al ardi yuhibbuna aliyan kama yuhibbuhu ahlu samawati lama khalaqa Allahu naran yu'azzib bihi ahadan Allahu akbar o yɔrɔ in na jibrila ko kira ma ko muhammad ala min ye kɛ kira ye a ko n kalla ala la n kallaw ala la a ko wallahi sanaba mɛlɛkɛw olu ye ali kanu ka se niveau min na a ko ni dugukolo maaw tun ye ali kanu ten a danfɛnw a taaman sennaw a n'a fondisikaw a n'a pan kamanaw k'olu tun ye ali kanu ka se o niveau la a ko ala tun di janɛmɛ da k'a bi danfɛn dɔ jeni a kɔnɔ sabi alu kanuni o de bi kira kanu don i la kira kanuni o b'i bila kira ko ka min to yen i b'o to yen a ko i ka min kɛ i b'o de kɛ ɔ n'i ye ala sago kɛ i bɛ jeni wa n'i ye ala ta tanamakow de kɛ i bɛ jeni nka n'i ye ala sago kɛ jenini tɛ yen yarabi ala ka ali kanu don an dusu kɔnɔ o ali ibn abi talibi a ka kusamandiyaw la a nana imamu sɔdiki la tun a ko ni lahara dosi la
ko wele daba dɔ bɛna wele da ka bɔ larusi la Allahu akbar. o wele daba bɛna fɔ cogo di ko ala ka kalifa bɛ min a ka dugukolo sanfɛ Allahu akbar. n'o wele da la a ko yɔrɔ in bɛɛ ko fayakumu dawud nabi alayhi salam Allahu akbar. a ko ala ka nabi ɲuman nabilayi dawuda k'o bɛ wuli k'i jɔ Siga t'o la. fayati nidahu min indillahi azza wa jal o yɔrɔ kelen in na dawuda jɔlen ko wele da kan gɛrɛ bɛna tuguni o wele da kan nane o bɛna mun fɔ ko lesna iyaka aradna wa in kunta lillahi khalifa Allahu akbar. ko dawud ni ala ka khalifa ye ni wele da kan in e ninnu ko tɛ fɔlɔ Allahu akbar. a ko yɔrɔ kelen in de la summa yunadi saniya ayna khalifatalahi fi ardi Ayiwa. ne wele da la tun ko ala ka khalifa bɛ min a ka dugukolo sanfɛ a tun ye dugukolo kalifa don cɛ min Allahu akbar. ko fayakumu amiril mu'minin O don. ali bun abi talib Wallahi. a ko yɔrɔ in na kira balimakɛ a sinji n'o ye ali bun abi talib ye a bɛ wuli o yɔrɔ bɛɛ a b'i jɔ a ko ne ali wulila k'i jɔ weledakan bɛna na fɔ cogo di ko ya ma'shara al-khalaiq haza aliyun bun abi talibin khalifatullahi fi ardihi wa hujjatihi ala ibadihi Allahu akbar. Tarawele. jaabi min bɛna di o de ye ko sisan khalifa min ni o kun bi ala ka dugukolo sanfɛ ni wele bi ka da o tɔgɔ la n'o bi ka ɲini o de ye ali bun abi talib Siga t'o la. Tarawele. o khalifaya an bi o de bonya kɔnɔ an bi o de hukumu kɔnɔ wa an bi ka taama o de sira nɔfɛ sabu ni alili betiw kanu tɛ kisi tɛ Ayi ate. n y'o de f'i ye aya daminɛ na Kosɛbɛ. n ko ala ko di kuranɛ kɔnɔ a ko ale ma foyi ɲini anw fɛ kira ka kiraya la dɔrɔn k'an ka bɔ n'anw kanu Wallahi ya. ali ibn abi talib a ye histoire min to anw bolo kira ye min fɔ anw ye O fɔ an ye. ani sɛbɛnnikɛlaw ye minnu fɔ an ye n'i k'i bi don badigɛ kɔnɔ a badigɛ fɛrɛlen don kosɛbɛ Kosɛbɛ. Siga t'o la. a y'a ka denmisɛnya kɛ kira senkɔrɔ O kɛra. kira ka du de kɔnɔ Wallahi. a lamɔna ni dɔnni ji de O ani kɛra. kodɔn Wallahi. a ma jɔ kɛnɛ si kan n'a ma bɔ ni o bonya ye Siga yi. Allahu akbar. ali ibn abi talib kira n'a ka sahabaw kɛlɛ gana u bolo kɛlɛda dɔ la kafiriw u ye ji de empoisonné u y'a kanu ni kira ka sahaba min nana ji min o ni ka tigɛ Allahu akbar. kira nana se kɔda la o y'a sɔrɔ sahabaw sɛgɛnnen don kosɛbɛ O kɛra. u degunnen don Tiɲɛ. sahabaw bɛ o dekun bɛɛ kɔnɔ kira ko ma ko ji na empoisonné don mais fɛn min b'a lakari o de ye kuranɛ ye Allahu akbar. Tarawele. min ɲinina u fɛ o de ye ka kuranɛ kala k'a jigin Siga yi. gɛlɛya bɛɛ b'a O don. n bɛ fɛ ka min fɔ i ye dakuruɲɛ kelen kira bɛ fɛ ka ali ka kodɔn de jira sahabaw la Wallahi. n'o tɛ kuranɛ kalani tɛ O tɛ. Wallahi tarawele. sahabaw nana jɔ jida la bɛɛ bɛ k'i seko kɛ kalan na Siga yi. ali nana ka n'i jɔ a ye kulu alahu siɲɛ 7 kalan a ye ji min a ye kɔ tigɛ ka t'i jɔ ali kira kɔrɔ Allahu akbar. o de kama kulu alahu an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara Haidara. a y'o tu tigɛ k'o di ansaruw ma Wallahi. an ka se ka an yɛrɛ ɲɛnafin bɔ ni a ye Kɛnɛ ka kan. an yɛrɛ dɛmɛ ni a ye Wallahi. ka tila ka an yɛrɛ kisi n'a ye k'an yɛrɛ taga n'a ye Wallahi o kɛra. Kɛnɛ kan. ale ma foyi ye ali nɔ na walima kira nɔ na ko nafa bi o la silamɛya kɔnɔ walima adamadenya kɔnɔ fo ka o sira de ta k'o di a kɔmaw ma Tiɲɛ. O kɛra. Wallahi. an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan bi M'o kɛnɛ kan yan. nin kɛnɛ in a ma sigi tɔgɔ ɲini kama a ma sigi bonya ɲini kama la bal fɛn bɛɛ dɔnna silamɛya kɔnɔ mais se kun dala min kan o de ye alili betiw yɛrɛ dɔnni ye Tiɲɛ. Siga t'o la. Tarawele. e ka ɲininkali kɛ ko ali ye khalifa maa joli n'a ye Allahu akbar. khulafaw rashidina a y'o mɔgɔ 4 de Allahu akbar. mais ɲininkali kɛ Siga t'o la. a ye tile joli kɛ a ye kalo joli kɛ silamɛw ɲɛmaaya la Allahu akbar.
gɛlɛya min bɛ yen anw ka diinɛ in kɔnɔ kira ka hadisa de don a ko iza wukila al-amru ila ghayri ahlihi fantaziru qiyama sa a ko nin diinɛ in n'a kalifala yɔrɔ la yɔrɔ min n'o t'a kalifa yɔrɔ ye ko an k'an sigi n'a ye ka diɲɛ wuli makɔnɔ a sira tɛ tilen kira somaw olu de ni diinɛ ɲɛmaaya ka kan wa olu de y'a darapotigiw ye ni olu tɛ diinɛ tiɲɛ ti don o de kama n'i ye kuranɛ kalan cogo cogo n'i sigila olu kɔrɔ i b'a ye i ma kalan n'i ye hadisa kalan cogo cogo n'i sigila olu kɔrɔ i b'a ye i ma kalan n'i ye fiqhu dɔn n'i sigila o kɔrɔ i b'a ye i ma kalan o de kosɔn riwayaw la tafsirikɛla caman bɛ yen bɛɛ bɛ t'i gulon ale ka riwayaw de la ni fiqhu don a y'o dɔn k'o cogoba ni balaga don a y'o cogoba ni tiɲɛ don n'an ko man bɛ rasu a y'o cogoba i b'a ye hadisatigi ye min fɔ ni o de ye Ibn Mas'ud Ibn Abbas ko Ala ye kodɔn tilan a 10 mais ko 9 a y'o di Ali ma ka 1 di an ma i b'o ye o yɔrɔ in na kosɛbɛ ahlul bayt ahlul kirama kira somaw olu ye bonya tigiw de ye wa an bɛ tile min na bi ni olu fana tɛ i b'a ye diinɛ kun jigɛnnen don an bolo kosɛbɛ sabu silamɛya min jirala anw na o de ye seli sun jaga hiji olu de nana ka na sama k'a bɔ buwadingɛ kɔnɔ k'a tiɲɛ sira jira an na kira yɛrɛ mangutula ni mun ye jogo ɲumanya ale mangutula ni o jogo ɲumanya kelen de ye wa kira denw a mɔdenw bɛɛ bɛ mangutu ni o de ye wa ni o fana tɛ diinɛ tɛ an b'a ɲini Ala fɛ ni kɛnɛ in a sigila bonya min kɔnɔ ya Rabbi a bonya Ala k'a segin a sigibaw ma karama min bɛ a kɔnɔ a karama ya Rabbi Ala k'a di an ma Ala k'o kɛ a ka Alaya bonya kama kira na so kama bidon lahɔrɔma kama an karamɔgɔ bonya kama salli ala rasul salim dawle